Aw ni yakuma, kɔrɔnfɛmɔgɔw bɛ yan wa? Bi ta, an bɛna sɛ de mafun walima k'a balabala walima k'a yɛlɛ. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i sago ma, ka sɔrɔ k'a mariner ni Jɛnɛba kabako ye. An ka sogo kolen jɛlen pasi tɛ, an b'a tigɛ k'a kɛ kumaba. I bɛ se k'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la k'a balabala. I bɛ se k'a yɛlɛ, i bɛ se k'a mafun. N'i b'a mafun kɔni, i tɛ ji k'a la, i b'a to yen, a yɛrɛ ji b'a balabala. Poivron, persil, layi, o susuko ɲuman, a n'an ka Jɛnɛba épice. Awɔ, nin ye moutarde épice de ye, Jɛnɛba moutarde épice. Ayi, a ma se fɔ la bilen. An bɛ kɔgɔ k'a la ka kɔgɔko in bɛn an yɛrɛ sago ma, ka tulu dɔɔni k'a la, poivre mugu ani coriandre mugu. Ne y'o de kɛ n ta la. N'a sɔrɔla épice wɛrɛw b'i bolo, i b'o k'a la, nka i k'a dɔn k'a fɔ ko Jɛnɛba moutarde épicelen don koyi. An bɛ Jɛnɛba vinaigre blanc k'a la. Awɔ, i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a mariner sa. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Jɛnɛba couleur la sanni nin ma nɔ. Filtre wa, filtre ka haramu a la. A couleur ko n'a jako la, sa i ka galon bɔnda. An tɛ n'i k'a jeni, an tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ dɛ. An kɛtɔ la k'a jeni, marinade tɔni min tora, an bɛ to k'o sɛlɛku mɛlɛku a la. Nin vinaigrette in dilannen don ka ban koyi ni Jɛnɛba kɛfɛnw ye. N'i m'o ye hali sisan, e n'an kɔ dɔɔnin dɛ. Mali jamana kɔnɔ, n'i kɔni ko sogo dɔrɔn, i hakili bɛ taa kɔrɔnfɛmaw na. Aw bisimila.